ka Mamadou Doumbia ale fɛnɛ bɛ yen nɔ U17 donc an ka attaquant ale bɛ kɛnɛ kan Amadou Aïdara Doudou ale bɛ yen nɔ Djadji Samasekou Ngolo Traoré Burama Kone Youssouf Niakate Amadou Dante sɔgɔmada na Sirine Doucouré ale fɛnɛ kɛnɛ sɔrɔ ninnu de joueurs ye minnu bɛ kabala ka ban walasa ka se ka préparation k'o baaraw daminɛ yanni tɔw olu ka far'u kan walasa ka groupe dafa 32 joueurs la labɛn bɛna kɛ cogo jumɛn nɔ labɛnw bɛ ka kɛ cogo min na o ye préparation phase fɔlɔ donc olu bɛ kɛ ni entraînement ye donc normalement le 6 janvier n'o ye janvier kalo tile 6 ye Mali kan ka badenya balontan dɔ kɛ ani Guinée Bissau fɛ Guinée Bissau kan ka kɛ 26 mars la donc match amical filanan o bɛ ka labɛn ani Libi ni ɲɔgɔn cɛ o ma confirmer nka fɔ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnnaw bɛ sen na walasa o bɛ se ka kɛ cogoya min na donc normalement équipe yɛrɛ kan ka bɔ yan nɔ kalo tile 10 n'o ye janvier kalo tile 10 ye walasa k'i kunda min ye Côte d'Ivoire kan nka an t'a dɔn comme aéroport bɛ Korogo an t'a dɔn n'an bɛna jigin Korogo ou bien n'an bɛ taa Abidjan ka sɔrɔ ka Korogo sira ta an kɔni m'o dɔn fɔlɔ nka aéroport kɔni o baara dɔw kɛr'o la walasa a bɛ se ka bila disposition cogo min na Djibril Kaba n'o tɛmɛna ka bɔ yen n'avion bɛ yen nɔ a bɛna taa avion na yɛrɛ a ye joueur de ta ko n ka bɔ de ma kɛ awɔ n ka bɔ Mali avion ni ka sɔrɔ u bɛ taa Korogo directement ou bien n'u bɛ taa Abidjan de ka sɔrɔ ka Korogo sira ta Abidjan taga nafa t'o la fo final sa kɛ bon donc an b'a fɔ Djibril Kaba hali bi labɛn hukumu kɔnɔ yɔrɔ an ka jɛkulu kɔnɔna na Afrique du Sud bɛ yen Namibie bɛ yen ani Tunisie yɛrɛ ale y'a ka joueur 27 ale y'o tɔgɔ di ka ban awɔ Burkina Faso Mauritanie ani Angola groupe E o ye Mali yɛrɛ ka jɛkulu ye o bɛ stade Amadou Kon Kulibali la n'o ye Korogokaw fɛ yen Tunisie Afrique du Sud Namibie ani Mali groupe F n'o ye groupe laban ye o ye stade Laurent Pokou San Pedro an b'a fɔ Maroc RD Congo Zambie ani Tanzanie donc Djibril Kaba ni ye les 5 villes ani les 6 stades balontan kan ka kɛ minnu kɔnɔ CAN Côte d'Ivoire 2023 n'a bɛ kɛ 2024 du 13 janvier au 11 février Côte d'Ivoire kaw fɛ yen tile tɔ ye tile 10 ani 6 ye Djibril Kaba aw yɛrɛ bɛ taa don jumɛn awa an bɛ ka labɛnw sabati don ma kɛrɛnkɛrɛn fɔlɔ nka an kɔni bɛ siran labɛnw bɛ sen na d'accord donc Ala y'an dɛmɛ donc an kɔni bɛ se yan'a ka da tulon ka daminɛ aw bɛ taa ɲɛ an bɛ taa final don ka taa kubu ta ka na Ala k'o jira n na Sule ko min ka d'a ye fɛn Mamadou Kane ko Mali ni Côte d'Ivoire k'olu ka bɛn final la k'an k'a ta u ɲɛkɔrɔ ko Kane ko k'o de ka d'a ye o de fana bɛna kɛ Ala k'o latigɛ o de fana bɛna kɛ aw ka limana waati koronna kosɛbɛ